Kakateli, Achekai, Anokai. Ibe nana ni wa ibe nana ni anduye. Nyokote nyokomanda, andilula, c'est de la qualité. Nyokote nyokomanda, andilula, c'est le numéro 1. Sokononala, abe mana mana, halikene malala, abe mana mana ke. Ukasi manko, c'est recommandé. Ukasi manko, c'est de la qualité. Andi baratelima, chenyuma, songonta matemedia. Andi baratelima, telima, wadaka di tro. Sojo la fiera, pentiri ke la fiera. Ibe nana ni Mali on se verra. Andi intérieur, andi extérieur. Songo dama temedia do, andi si mankol. Apara no kanyine, abe jateli ala. Abika so nuguya, songo dama temedia. Bara no kanyi, ibi bara no kanyi. Sogo no tani, kene mata, abara no kanyi. Ibi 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 Sibirido novembre kalo tile 15 san 2025 kalanbulon sigira sen kan ibi groupe la min ye tali kɛ kasaraw kunbɛli la i n'a fɔ tasuma jeni a n'a ɲɔgɔnnaw Mamadu Jalo ale bɛna caman ɲɛfɔ an ye o ko la ni kunnafoniya ninnu senfɛ. Coupe du monde Qatar 2025 hokumu kɔnɔna na Mali samatasɛgɛciniw ko olu ye u ka yamaruya sɔrɔ ka taa 8e de finale kɛnɛ ka kɛɲɛ ni u ka sebaya sɔrɔli ye Zambi ka 3-1 Kajatu Bagayogo ale bɛna ɲɛfɔli caman kɛ an ye o ko la ni kunnafoniya ninnu senfɛ. An balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bin dɛnɛ ye novembre kalo tile 17 san 2025 an bɛna mun walawalaw ye nin sisanda in na o kama an b'a fɔ k'aw bisimila Advance TV jabaraniso sanfɛla la. I n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na ka kɛɲɛ ni sibiridon ye novembre kalo tile 15 san 2025 kalanbulon sigira sen kan ibi groupe la walasa ka baarakɛlaw olu kalan kasara kunbɛli la i n'a fɔ tasuma jeni a n'a ɲɔgɔnna tɔw k'aw ladɔnniya k'a fɔ ni kalan in bɔra protection civile maaw yɔrɔ ka fara ibi groupe ale lakana jɛkulu yɛrɛ maaw yɔrɔ. Ni waati na anw ka ɲinilikɛlaw olu kɔni tun bɛ a kɛnɛ kan u ye minnu sɔrɔ aw ni ne an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ. Ibi grupu ɲɛmaaso ye hakilina ta ka se ka kalanbulon kɛ a ka cakɛlaw kun walasa u se ka dɔnniyaw sɔrɔ kasarama na kunbɔ ni ka se ka o kunbɛn ni fɛɛrɛ minnu bilalen do sen kan ibi grupu yɛrɛ kɔnɔna la. Ni kalanbulon in senfɛ cakɛla minnu bɛ yen nɔ n'olu ka baara ɲɛsinen do lakanako ma ibi grupu kɔnɔ fo ka taa se an ka sapeur pompier maaw ma olu kɔni ye yirali kɛ nin ma kofɔlen ninnu na. Nin kalan in kun kɛra n collègue minnu bɛ yen ka bɛɛ lafaamuya pour que ni kasara dɔ nara a kun bɛ se ka bɛn cogo min. An kɔni b'a kɛ à tout moment périodicité ko t'a la à tout moment parce que on a vu que mɔgɔ kuraw bɛ na baarakɛyɔrɔ la donc ni mɔgɔ kuraw nana à chaque fois donc il faut sensibiliser les gens i b'u sensibiliser ensuite ka tila k'u lakalan ko tagabolo la i ka lasigiyɔrɔ quoi. Nin baara ninnu senfɛ u ye taama kɛ ibi grupu yɛrɛ cakɛda kɔnɔna la walasa fɛn min ye jibondo minnu bɛ yen nɔ fo ka taa se tasuma fagalanw ma ni k'o yira cakɛlaw la walasa ka se k'u ladɔnniya kasara kunbɛli fɛɛrɛw la. Bi an bi ibi groupe la ka da koɲa fila kan. Koɲa fɔlɔ ye jumɛn ye? An y'a ɲini k'a dɔn moyen min bɛ ibi groupe la. Mɔgɔ ka ala deli tɛ kasara mais n'a ma ɲɛ n'a kɛra a bɛ se ka kunbɛn joona cogo min na. O ye baara fɔlɔ ye. Filanan ye jumɛn ye? Ka tila k'a lajɛ ibi groupe baarakɛlaw est-ce que baarakɛminɛn min b'u fɛ yen ni ɲɛmɔgɔso y'a yamaruya k'a bila u ka yɔrɔ la est-ce que u bɛ se a baara kɛ cogo la? An y'a ye u bɛ se. Filanan an ye inspecteurs fana ye olu bɛ utiliser cogo min na parce que inspecteur bɛ fo suguya 4 an y'a ye u b'a dɔn min bɛ kɛ ka tasuma hakɛya min faga an y'o ye. Maa minnu bɛ yen nɔ n'olu ye u sen don nin kalanbulon in na u kɔni u ka nisɔndiya jira k'a d'a kan nin kalanbulon in kɛra sababu ye u ka dɔnniya caman sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kasaraw olu kunbɛli la. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nin baara ninnu ka kɛ ibi grupu kɔnɔ a laɲini de ye walasa baarakɛlaw olu bɛ se ka lakana ani fɛnɛ kasara mana kunbɔ don min na baarakɛla kelen kelen bɛɛ ka se k'i jeniyɔrɔ fin
kasara a bɛ se ka kunbɛn. halisa an bɛ to kalan hukumu kɔnɔna na nka nin waati na nin bɛ tali kɛ kuranɛ kalanni de la k'aw ladɔnniya k'a fɔ kulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko association pour la formation en sciences islamiques bakurunba fɔlɔ n'a bɛ wele ko AFSI olu ye groupe scolaire Mamadu Lamini Jara sugandi Jikɔrɔ ni Parakaw fɛ yen ka se ka i k'a dɔn k'a fɔ jɔnjɔn di a ka kalandenw ma mun ye kuranɛ kalan jɔnjɔn di in ye tali kɛ kulu la mun bɛ wele ko niveau 10 ale ni niveau 17 k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin baara in kɛra bonya ani karama kɔnɔna na an ka ɲininikɛlaw olu tun b'a kɛnɛ kan u ye mun sɔrɔ an ka jɛn k'an ɲɛmadaw fɛ ka se ka kuranɛ kalan waati kunkurun kɔnɔna na ani ka silamɛya sariyaw ɲini k'a dɔn ale ye fɛn ye ko min bɛ se ka kɛ wa min ye association pour la formation en sciences islamiques ale y'o misali jɔnjɔn ye AFSI association ye AFSI ka laɲini ka se ka maliyɛnw dɛmɛ u ka se ka kuranɛ kalan laɲiniba mun bɛ AFSI la o ye silamɛden bɛɛ lajɛlen ka se ka kuranɛ kalan pour ka se ka bato kɛ a kɛcogo ɲuman na parce que silamɛya la ni Ala ko k'ale y'an da bato kama donc wala bato tɛ se ka kɛ f'i ka kɛcogo de dɔn wala bi wajibiya silamɛw k'u ka bato kɛcogo dɔn ka sɔrɔ k'a kɛ parce que Ala dɔn ka kɔrɔ ni Ala bato ye Ala b'a fɔ a ye n dɔn a ka sɔrɔ k'an bato k'a ɲini ka i ka diinɛ dɔn o ye wajibi ye silamɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka wa min ye association ale ka nin wulikajɔ in ko o kɛra sababu ye maa caman ka se ka diinɛ ɲini k'a dɔn ne b'a fɔ AFSI de kɛra sababuya bi min bɛ ka silamɛya n'u tun bɛ k'a fɔ fɔlɔ ko Mali ko 99% musulman o tun ye nkalon de ye AFSI de bɛ ka na n'a ye sisan ka na n'a ye ka Mali silamɛya bonya parce que mɔgɔ bɛ ko o ko la n'i t'a ɲɛdɔn i t'o kɛbaga yɛrɛ ne bolo la i bɛ ka mɔgɔ cɛya de sinon i t'o la yɛrɛ gouvernement ka kan ka ɲini k'a sen don a la k'u dɛmɛ yɛrɛ de hali n'u b'u dɛmɛ dugu ma cogo dɔ la nin ka vulgariser kosɛbɛ ni nin kɛra a ka ca Ala fɛ mɔgɔ bɛ yen ni i ye dɔɔnin dɔn nin na a bɛna ni sabali ni bɛn ni cɛfɔ ni cɛ bɛn caman parce que mɔgɔ ye nin dɔn i bɛna sɔrɔ a tigi bɛ sabali marraine ye a ka nisɔndiya sɛbɛkɔrɔ yira nin wulikajɔ ninnu na ni santiri an kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye k'a dayɛlɛ u ye n ta comme responsable ka tila ka n ta bi don in na k'an kɛ marraine a nisɔndiya bonyana ma kojugu u m'a diya ko n bɛ se kalan na ka tɛmɛ bɛɛ kan fosi école karamɔgɔ k'i labila ni kuranɛ ye c'est que cɛsiri de don ne ka wele da ye min ye mɔgɔw ka n'u tɔgɔ sɛbɛn association pour la formation en sciences islamiques ale kɔni ka kalanbulon ka ca kosɛbɛ Bamakɔ dugu kɔnɔna na ale ni Mali yɛrɛmarakafo caman na yaasa ka bɛɛ lajɛlen dege kuranɛ kalan na kalan in ka di maa mun ye wala bi an bɛ para Jikɔrɔni centre la AFSI centre ye centre 62 ye actuellement mais an bɛ para Jikɔrɔni centre la bi mɔgɔw minnu ye attestation sɔrɔ yan nɔ o ye niveau 10 ni 17 niveau 10 o ye mɔgɔ 15 ye niveau 17 o ye mɔgɔ 10 ye ni sigi min kɛra ni a kɛra sababu ye ka attestation di auditeurs ma ko ale datuguli bɛ kɛ sababu ye ka kalanbulon kura wɛrɛw dayɛlɛ Mali fantan na ka kɛɲɛ ni waati nataw ye hali bi an bɛ taa ni kunnafoniya ye ni waati na farikolo ɲɛnajɛ ale kunkanko kibaruya la k'aw ladɔnniya k'a fɔ coupe du monde U17 Qatar 2025 ale hukumu kɔnɔna na ko Mali samatasɛgɛcininw olu ye sebaya sɔrɔ Zambi jamana ka 3-1 wa ko ni sebaya in de bɛ kɛ sababu ye ka yamaruya di u ma ka taa 8e de finale ale kɛnɛ kan Kajatu Bagayogo ale bɛ caman ɲɛfɔ an ye a ko la Coupe du Monde U17 Qatar 2025 ale 16e de finale dɔrɔntɔ hukumu kɔnɔ sa Mali ale ni Zambi ka ɲɔgɔn sɔrɔ tun bɛ tali kɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɔlɔ dɔw kan ni ye ɲɔgɔn sɔrɔ ta yɛrɛ k'a lajɛ sa an b'a ye k'a fɔ ko Mali samatatɛgɛ mankanninw ka phase de poule kɔni kɛra fɛn ye mun ma maaw nimisi wasa kosɛbɛ hali n'u ye sebagaya 2 sɔrɔ nka buruni kelen min kɛla o ye mɔgɔw kɛ ka sigasika kosɛbɛ Adama Jefila Jalo n'a ka cɛdenw na ni 16e de finale dɔrɔntan kofɔlen kɛnɛ ka sa a bɛ daminɛ dɔrɔn sanga 12nan kuma sa Mali bɛna cɛlu sɔrɔ ka don Seydou Dambele fɛ nka jalatigɛbaga b'a yira k'a fɔ ko Raymond Djikura Bomba n'ale yɛrɛ Mali cɛluyarala ye ale bɛ taga gɛlɛya ta ka se Zambi cɛlu kɔlɔsibaga ma o baaraw tɛmɛnen kɔ sa Mali bɛ dɔ fara ka wulikajɔ kan o la jalatigi n'o ye cɛmɔgɔ Berete ye Baliku a n'a ka cɛdenw u bɛ wulikajɔ kɛ cogo min na u bɛ se ka ni 8e de finale dɔrɔntan sɔrɔ o baara yɛrɛ hukumu kɔnɔ sa Mali cɛlu kɔlɔsibaga n'o ye Lasina Sinaba ye a fana b'i jɔ i jɔyɔrɔ la ka Zambi jalatigi ya dolan bila kɛnɛ ma an bɛ taa sɛngɛlafiɲɛbɔ n'o jaabi filanin bila fu ani fu tako filanan baaraw bɛ daminɛ sa yɛlɛmali bɛ kɛ Zambi fanfɛ n'o bɛ tali kɛ u ka cɛlu kɔlɔsibaga kan n'ale yɛrɛ jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ tako fɔlɔ baaraw la waleya kɔni bɛna daja Mali samatasɛgɛ mankanw na ka d'a kan sanga bidirin kelennan kuma Raymond Djikura Bomba ale bɛna cɛlu sɔrɔ ka don o bɛ kɛ Seydou Dambele ka baara ɲuman dɔ senfɛ nka o nisɔndiya tɛ taa yɔrɔ jan ka d'a kan sanga 63nan kuma Zambi bɛna o cɛlu jibɔ Simite fɛ lɔntan kelen filanin bi ye 1 ani 1 sa an b'a ye k'a fɔ ko Zambi de bɛ ɲɛda kura yira ka bagabagaliw kɛ Seydou Dambele a b'i jɔ i jɔyɔrɔ la ka wulikajɔ
jɔ kɛ ka taga celu filanan sɔrɔ ka don Mali fanfɛ sanga 85 yɛrɛ kuma ɲɔgɔnsɔrɔ kuncɛliw yɛrɛ la traditionnel kɔnɔna sa Sulemani Fane n'ale yɛrɛ fana kun dola ɲɔgɔnsɔrɔ kɔnɔna sa ale bɛna celu ɲɛnaman dɔ di Lamine Keita ma u bɛ yɛlɛma ka kɛ celu ye ɲɔgɔnsɔrɔ bɛ kuncɛ n'o jaabi ye 3-1 ka taa Mali kanu na Seydou Dambélé ni bɛɛ ko ale ma Messi a bɛ kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye n'o ye Amdi Mathieu jamais sans doute donné on va de tant que il m'a fier tant qu'à ma part je me bonne temps ma part mais bonne temps d'amener à d'amener fois là-bas sans doute voilà ka permutation caya ɲɛfɛla la ka bouger la déplacement caya ka incertitude caman na u ka bloc la donc ala ko nɔgɔya an ye bi an sera k'o kɛ donc o de kɛra match clé olu ka kɔrɔfɔ tɛmɛnen ko Mali ka cɛbɔ min bɛ Qatar kɔ fɛ n'o ye ambassadrice ye a fana b'a ka nisɔndiya jira ni ɲɔgɔn sɔrɔ kofɔlen kɔfɛ nisɔndiya ni muɲɔgɔn bi tuguni maliyɛnw caman na sunɔgɔ an hakili bɛ sigi parce que chaque fois que ni denmisɛnnin ninnu gagnera a bɛ komi n'a y'a sɔrɔ i ye nin kura de don Mali la u ye Mali kunna wolo ni sɛbɛn min kɛ sababu ye ka Mali kɛ ka 8e de finale ɲɔgɔn sɔrɔ wa a b'a to fɛnɛ u ka t'u ka laɲini ɲini n'o ye k'a kɛ i n'a fɔ san 2027 ni Sumayala n'a ka sifinnakaw kɔni sera ka jɔyɔrɔ sabanan sɔrɔ n'o ye médaille de bronze 8e de finale ɲɔgɔn sɔrɔ yɛrɛ kɛnɛ ka sa u bɛna kɛ CAN finale yɛrɛ ɲɔgɔnna de n'o bɛna Mali ale ni Maroc kɔda ɲɔgɔn na o ɲɔgɔn sɔrɔ bolola n'u ka bila ni tarata in na n'o kalo tile 18 san 2025 ayiwa nin de bɛ taa ni an ye jamana kɔkan o kibaruya hukumu kɔnɔna na Mamadu Jalo ale ye wulikajɔ kɛ a ye mun sɔrɔ an ka ɲɛmadaw fɛ pont d'Afrique dɔ kɛra sababu ye dolantanko bunanku kan fɛn min ye coupe du monde ale ɲɔgɔndan baaraw senfɛ Congo ale ni Nigeria kun karilen don ɲɔgɔn na walasa fɛn min ye maa laban minnu kan ka taga coupe du monde ale kɛnɛ kan o kumu kɔnɔ Congo jamana a ye Nigeria ci ni penalty tan ye min labana 4-3 ka taa Congo ale kanu na an mana dɔnniya k'a fɔ nin waleya ninnu bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye ka Congo jamana ni k'ale kɛ jamana ye min bɛna fara maa laban minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ k'u ka tagali ni k'o labɛn coupe du monde ale kɛnɛ kan n'o kan ka kɛ États-Unis, Canada ani Mexique olu jamana kɔnɔna la. Royaume-Uni ale jamana kɔnɔna la fɛn min ye jamana ɲɛmɔgɔw u y'a yira k'a fɔ u bɛna ale politiki dɔw boloda walasa fɛn min ye maa minnu bɛ taa Royaume-Uni jamana kɔnɔna la n'olu bɛ tali kɛ tunkarankew la ni ka dɔ bɔ nɔgɔyada min kun kɛlen don u ye u ka sigili la ni ka bɔ san 5 la ka na n'a ye kalo 30 la o waleya ninnu kɔfɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ ɲinini kɛ walasa u ka se ka kɛ Royaume-Uni sigibaga ye n'o kun bɛ tali kɛ san 5 la u y'o bɔ o la ka n'o kɛ san 20 ye u y'a yira k'a fɔ nin laɲini ninnu de ye walasa ka se ka fɛn min ye tunkarataga Royaume-Uni jamana kɔnɔ ni ka a kunbɛn. Parlement européen olu ye kalafili kɛ min bɛ tali kɛ ka se ka hakilinaw dɔn waleya minnu bɛ ta ka maa dɔw sɛgɛrɛ ka da u ka hakilina politikiw kan o kumu kɔnɔ fɛn min ye wasaden maa 512 olu kɔni sɔnna ni hakilina ninnu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la walasa Union européenne bɛ se k'i sen don jamana minnu bɛ yen nɔ ni jagoya fanga b'u kɔnɔna la ka se k'u lakɔlɔsi ani fɛnɛ ka bagabagali wale ta k'u sɛgɛrɛ cogo min na maa minnu bɛ yen nɔ n'olu ye fanga sinamatɔnw ye olu bɛ se k'u ka hakɛw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni laɲini de ye ka se ka fɛn min ye jamanaden minnu bɛ jamana wɛrɛw kan ni u ka jamana kɔnɔ fanga kɛlen don ka kalogɛra walew ta k'u sɛgɛrɛ Union européenne y'a yira k'a fɔ olu bɛna don olu mɔgɔw kɔkɔrɔ. an balimaw i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn a lajɛliko ɲuman na ka ɲin'aw fɛ a k'aw sualen to Advance TV la wasabaw ye jabaraniko la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. Kakateli, achekai, anokai. Ibe om nanani ere, wa ibe om nanani anduye. Nyokote nyokomanda, andilula, c'est de la qualité. Nyokote nyokomanda, andilula, c'est le numéro 1. Sokononala, abe mana mana, halikene malala, abe mana mana ke. Ukasi manko, c'est recommandé. Ukasi manko, c'est de la qualité. Andi baratelima, chenyuma, songo da matemedia. Songo da matemedia. Andi baratelima, telima wa daka di tro. Sojo la fiera, pendirike la fiera. Ibe om nanani here, mali ho severa. Andi intérieur, andi extérieur. Songo da matemedia do, ani si mankol. Apara no kanyi nika so nuguya. Songo da matemedia. Bara no kanyi, ibi bara no kanyi.
sokono tani kene mata abara no